Madame Doucouré Aïssatoumou, awo bi Mali propre mon combat comme on le sait très bien. Ambe bo wakati be ka yoro dota ka malion wele anga ñokon soro ka yoro sania. Donc bi ay place kanta parce que ne rebe commune 4 là et ne bete me dongo de place kanta ne ay yoro sania lente en même temps ibe nasro couple dobe ube tantame ube la ube nyama de konona la. Odi yake ango Mali propre mon combat amena place kan franc ka nettoyer en yere damao avec toutes les volontaires kana anga patriotisme yira ka yira malion ye ko place anga place publique no ukanga sania ukanga entretenir parce que amena sigia ka prendre de comment dire ça, prendre de l'air, vraiment faire la détente et tout. Donc c'est des endroits qu'on doit prendre soin. Comme amba fo dongodo Mali bejeya ande be Mali jeya mo oskena boko fe ga Mali jeya odi yake bi aye place kanta Moussa Bala Traoré ne commune kati chifin demsonu wa ñamogo alhamdulillah amia Mali propre mon combat ani commune kati chifin demsenu amia uba initiative la Mali propre mon combat n'a présenté aide we akil laminta Mali jeya kama Mali bejeya kama ame ku bisimna fe commune kati la commune kati chifin bela jele u dɛmɛ ka yir'u la k'a fɔ ni combat ye nin ye maliyɛn den bɛɛ ka combat de nin ye sifin bɛɛ ka combat de an bɛ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ k'an ka jamana lasanuya k'an ka espace public min bɛ an fɛ yen commune 4 la n'o ye place kan ye k'a sanuya an bɛ o cadre de kɔnɔna la. Ne ye Fatumata Bamba ye ne ye Mali propre secrétaire général ye bon an ka laɲiniw senfɛ komi an ka baara yɛrɛ bɛnnen don ka Bamako jɛya de n'an ye yɔrɔ minnu nɔgɔlen don surtout an ka place publique voilà donc n'an y'a ye mɔgɔw sen ka ca yɔrɔ minnu na n'a nɔgɔlen don an bɛ fɛɛrɛ kɛ ka solution ɲini a la voilà an ka laɲini ye fana ka Bamako bɛɛ de jɛya n'Ala sɔnna bon ne bɛ se ka min fɔ vraiment il faut que mɔgɔw k'u comportement yɛlɛma an nana baara min na yan bi an ye ko caman faamu an ye ko caman ye voilà on a vu que vraiment mɔgɔ dɔw yɛrɛ installé bi yan nɔ u tɛ veiller yɔrɔ ni environnement na u t'a binw tigɛ bon ni samiya donda dun sera i b'a dɔn bin bɛ fa yɔrɔw la donc il faut que u ka ko dɔw sigi sen kan pour que ka solution sɔrɔ olu la yɔrɔ ka jɛya tout le temps parce que ɲama ye insécurité de donc n'a bin cayara ka fɛ mɔgɔ kuntan dɔw bɛ se k'u dogo a kɔfɛ komi a bɛ se ka fɛn misɛnninw minnu bɛ se ka mɔgɔw yɛrɛ bana mun bɛ se k'i kin yɛrɛ voilà i bɛ se ka olu dɔw dogodogolen a kɔnɔna na donc o bɛ se ka kɔlɔlɔ lase mɔgɔw ma denmisɛnninw na yɔrɔ ye yan ye mɔgɔkɔrɔbaw na yɔrɔ ye yan ye mɔgɔw bɛ na yan ka n'u détendre de bon n'a fɔra o lieu public o bɛ nɔgɔ fo ka se degré ma mɔgɔw bɛ ɲama fili dugu ma feerekɛlaw bɛ na yan u bɛ tigaw ɲimi u b'a fili fan bɛɛ il faut que u ka comportement yɛlɛma vraiment vis-à-vis vraiment de l'endroit n'u nana n'a ma ɲɛ u nana sigi yan ka baro ni fɛnw kɛ a ye environnement ni bonya a ye ɲamaminɛnw ye n'a ye ji min a y'a k'a kɔnɔ n'aw ye tigaw ɲimi a y'a cɛ a y'a kɛ ɲaman kɔnɔ a kana yɔrɔ nɔgɔ an bɛna veiller a sa ka mɔgɔ bila yan nɔ min bɛ yan surveiller ni mɔgɔ kɔni minɛna k'i bɛ ɲaman de fili place kan kɔnɔna na yan a bɛ kɛ ko wɛrɛ ye dɛ délégation spéciale président y'a fɔ an ɲɛna commune 4 la yan donc an ka solution ɲini a la inchallah a welewele bilali daminɛla ka ban Mali sifinw fɛ nin wagati in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ Mali sifin bɛɛ fo an ka président n'o ye général d'armée Assimi Goïta ye a min fɔ maliyɛn den bɛɛ ka k'i seko kɛ jamana ɲɛtaga baara la an ka ministre Abdul Kasim Ibrahim Fɔnba an b'a fo an b'an ka CNJ bureau national an b'u bɛɛ lajɛlen fo Mali sifin denmisɛnnin bɛɛ lajɛlen an bɛ bɛɛ fo Mali sifin ye nin baara daminɛ aéroport taga sira la nin wagati in na an b'u bɛɛ lajɛlen fo Mali sifin bɛɛ wulilen don k'i jɔ Barabugu n'o ye pavé da ye Mali sifin bɛɛ k'i seko kɛ Mali taasira kura la an bɛ yan Mali propre mon combat u ye baara in daminɛ an b'a fɔ bibi in na Mali sifin bɛɛ ka wuli an k'an jɔ an ka nin baara in kɛ. Don o don n bɛna tuguni ka weleli kan fɔ maliyɛnw dɛ comme ne y'a ye activités bɛ ka caya engouement bɛ ka kɛ an bɛ Ala fo ka barika da n b'a fɔ maliyɛnw u k'a continuer u ka activités cari u k'a kɛ Bamako fan bɛɛ n'an ye wulila ɲɔgɔn fɛ ka yɔrɔw saniya ne b'a fɔ don o don Mali bɛ saniya inchallah dans quelques mois on aura un Mali propre. Kumakan laban min bɛ ne bolo Mali propre halisa an b'an jija halisa an b'an jija an bɛ baara in kɛ fo ka s'a dan na an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an ye fasodenw de ye an bɛ fɛ fana ka faso in dilan an t'a dilan foyi la an y'a daminɛ n'an ka wariw de ye wa mɔgɔ wɛrɛ minnu mana an dɛmɛ fana an bɛ faso in dilan
n'an bɔra yan objectif wɛrɛw b'an bolo an bɛ taa yɔrɔ caman mɔgɔw mɔgɔ mana an wele an bɛ taa n'Ala sɔnna a ma wa an mago bɛ dɛmɛw la mɔgɔw kana fara an kan n'a cayara de a bɛ se ka kɛlɛ kɛ